e de sigilen bɛ jamana kɔ kan I b'a fɛ ka I sen no tunga lafiya ka projet kura o la o projet dɔ de u bɛna cité ni ka o de jɔ tungarangew ye banakɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ cité min ni a bɛna jɔ hectare 1 o de sanfɛ hectare min yɛrɛ ni ale lamunumunen don so 20 o de bɛna jɔ cité in kɔnɔna la a so 20 bɛɛ n'i ka yɔrɔ de don a kɔnɔna la denmisɛnw ka kulonkɛ yɔrɔ b'a kɔnɔna la fiɲɛ sama yɔrɔ b'a kɔnɔ ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu ma o bɛɛ bɛ cité in o kɔnɔna la cité in yɛrɛ parcelle 1 o ye titre foncier de min n'ale musaka ye sefa wari 4,400,000 ani 100,000 ye I bɛ se ka a sara yɔrɔnin kelen walima I bɛ se ka sara san 1 kɔnɔna la walima ka taa se kalo 18 o ma n'i tilali I ka terrain o sarali la sa I bɛ se ka I ka so jɔ ka kɛ villa hakɛlama ye walima I bɛ se ka jɔ ka kɛ étage ye tunga lafiya ma olu ka bolo kan n'i ka wari yɛrɛ bɛ I bolo I bɛ se ka I ka so jɔ I kelen ye walima ni wari t'i bolo fana o yɔrɔnin na I bɛ se ka I sen no tunga lafiya ma olu ka tɔn o la n'an b'a fɔ ma nanzarakan na n'an b'a fɔ ma ko tɔntin tunga lafiya walasa ka se ka I ka so ale jɔ cité o kɔnɔna la o t'a bannen dɛ tunga lafiya ma o bɛna tila ka immeuble fana jɔ cité in kɔnɔna la immeuble min n'i bɛ se ka appartement o san chambre 3 de b'a kɔnɔna la ale ni salon 1 a musaka bɛ t'i jɔ sefa wari 15,000,000 la ka taa se sefa wari 17,000,000 ma I bɛ se ka o fana sara dɔɔni fo ka taa se san 2 ani tila ma. Bi utukalo tile 2 ye san 2023 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la kunnafoni min nabaw sigi k'a makɔnɔ Mali kunnafoni.net ale jabaranin sanfɛ tɛnɛ fo ka taga se juma ma ni y'o waati selen a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛla bi kunu utukalo tile fɔlɔ san 2023 fɛn min ye CNT ɲɛmaa ye ale kɔni sɛbɛnfura ni ka o bila k'a yira k'a fɔ ko u ka dɛmɛ kɔni bɛ anw ka cɛmancɛ fanga jamana marabagaw olu yɔrɔ la fo ka taga se Burkina Faso jamana marabagaw olu yɔrɔ la k'a sababuya kɛ ko ni jamana fila kɔni hakilina min ni ale bɛ taga ɲɛsin Niger jamana o ma k'a sababuya kɛ Niger kɔni ye fanga dafiri ni ka o kɛ u y'a fɔ ko u bɛna dɛmɛ don Niger ma Niger min yɛrɛ kɔni ni ale y'a laɲini k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ni ka o ta a bolo la Niger bɛ gɛlɛya la ni wagati na o de la sa anw ka jamana ni Burkina kɔni ko k'u bɛna dɛmɛ ni ka o don Niger jamana kɔnɔdenw olu ma. Union pour la République et la démocratie ni o ye URD n'ale ɲɛmaa kɔni tun ye ala ma hinɛ na Soumaïla Cissé min yɛrɛ kɔni ni ale de kɛra sababu ye ka URD ni ka ale sigi sen kan n'ale kun ye fanga sinama tɔn maa dɔ ye ni wagati na URD maa 100 ani maa 5 olu de kɔni bɔra URD ale kɔnɔna la ni ka taa parti wɛrɛ o la. CEDEAO chef d'état-major bɛna fara ɲɔgɔn kan bi araba donya in na ka taga se juma nata o ma Abujakaw olu fɛ yen nɔ Niger ale jamana kunkan ko kuma olu ka u ye ni kunnafoniya in di kunu tarata sufɛla o la u ka fɔ la u bɛna sigi ka kuma ni ka olu kɛ Niger ale jamana taabolo koɲaw olu kan. Ni wagati na fɛn min ye buru ale sɔngɔ kɔni yɛlɛnen don sankaw olu fɛ yen nɔ kabini tɛnɛn tɛmɛni juillet kalo tile 31 san 2023 buru kala kelen o bɛ ka feere sefa wari 25 ka taga se sefa wari dɔrɔmɛ 30 ma nka ni wagati na fɛn min ye buru dilannaw ye olu kɔni fana ma u da don nin kuma in na fɔlɔ. Maamara fɛntigi dɔw kɔni ye bingani wale ni ka o ta ka zone dugu o sɛgɛrɛ zone ale bɛ koro sigida o la ni bingani wale in yɛrɛ kɛra tɛnɛn tɛmɛni juillet kalo tile 31 serebolomaw y'a yira k'a fɔ ko maamara fɛntigi ninnu yɛrɛ kɔni u ka baara fɔlɔ bɛnna fɛn ma o de ye ka nɛgɛjuru sira ni ka o bɛɛ lajɛlen don ɲɔgɔn na fɔlɔ nka an bɛ se k'a fɔ ko maa kɔni ma bɔnɛ a ni na ni bingani wale in kɔnɔna la. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Niger jamana o kɔnɔna la nanzaraw ni o ye faransaw ye olu kɔni y'u ka maa kunfɔlɔw ni ka olu bɔ Niger jamana o kɔnɔna la n'olu yɛrɛ kɔni sera Faransi jamana o kɔnɔna la bi sɔgɔmada joona in na a sababu yɛrɛ kɛra fɛn min ye o de ye fanga dafiri min ni ale kɛra Mohamed Bazoum na min ni maaw yɛrɛ kelen don k'a yir'u la k'a fɔ k'olu yɛrɛ tɛ nanzaraw olu fɛ ko foyi la nanzaraw ka maa 1,000 ni maa 200 min ni a kɔni tun bɛ fɛn Niger jamana o kɔnɔna la ni wagati in na maa 200 ni maa 62 olu kɔni sera Faransi dugukolo o kan. An
Ameto Niger halsa ale fanga dafriba ale ye sɛbɛnfura ni ka i bolo nɔ bila o la kunu utukalo tile fɔlɔ san 2020 ani saba ka yira ka fɔ ko fɛn min ye u ka jamana marabolo 8 ye a bɛna fintigilakaw ni ka olu kɛ o de ye ka sababuya kɛ CEDEAO chef d'état major kɔni kan ka sigili kɛrɛnkɛrɛnnen ni ka o kɛ bi ka taga kuncɛ juma nata la. Jananga kunnafoni datugu sa an b'a fɔ ni wagati na ka fɔ ko Ivoirien kɔni dusuma kasalen do ka sababuya kɛ fɛn min ye Ari Kona Beje ye ale kɔni an dabama ka wele sera ale ma ka sito san 89 na a tayana kunu utukalo tile fɔlɔ san 2023 a tayana lapitaniso min na o de ye Polyclinique Internationale Sainte Marie ni ale bɛ Abidjankaw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnna sa Kogodi ni jamana ɲɛmaa kɔrɔ in yɛrɛ kɔni u y'ale banabagatɔ ta teliyala nɛgɛ kanɲɛ 18 tɛmɛni ni sanga 30 ye wagati min na ka taa n'a ye Dawukoro a bɛ ale ka dugu yɛrɛ o la u y'a ta sanfɛ pankuru de la ni ka taga n'a ye a bɛnna nɛgɛ kanɲɛ 20 tɛmɛni ni sanga 15 ye fɛn min ye bisamukaw olu fɛ yen nɔ ni jamana ɲɛmaa kɔrɔ in yɛrɛ kɔni a kɛra jamana ɲɛmaa ye san 1993 ka taa se san 1999 ma. Ari Kona Beje yɛrɛ ale bangena mɛkalo tile 5 san 1974 a kɛra Dawukoro ni jamana ɲɛmaa kɔrɔ in yɛrɛ kɔni a kɛra fɛn min ye wasabulon o ɲɛmaa ye san 1980 o kɔfɛ a kɛra jamana ɲɛmaa ye fana Felix Houphouët-Boigny ni ale tayanin kɔfɛ san 1993 o kɔfɛ a kɛra jamana ɲɛmaa ye min ni a taara jamana kɔnɔdenw olu fɛ n'a a ye san 2 ni ka o kɛ fanga la a ka fanga yɛrɛ o dafirila fɛn min ye Général Robert Nguyen ye san 1999 an bɛ dugawu kɛ ala ka badabada dali nɔgɔya banbagatɔ bɛɛ lajɛlen ala ka an yɛrɛ ɲa ni k'an ta doni ni ka o makɔnɔ. Ni ne bɛ dansigi an ka bi kunnafoni na tunga lafiya de an ka kunnafoni ale jukɔrɔma dondoba ye ni wagati in na terrain bɛ tunga lafiya ma olu bolo banangɔrɔnikaw fɛ yen nɔ terrain kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen titre foncier 15 sur 20 a musaka ye wari 4,4 ani 500,000 i bɛ se k'a dɔgɔdɔgɔnin sara kalo kalo euro wari 573 o bɛ kalo 12 ma walima kalo 18 euro wari 782 ni tilali ka terrain sarali la terrain papier ale bɛ kɛ i ta ye ne maa min fana bɛ yen nɔ ko terrain b'i bolo i bɛ fɛ k'a jɔ a musaka bɛɛ t'i bolo yɔrɔnin kelen tunga lafiya nana aw lafiyali kama o yɔrɔ de la o de la sa tunga lafiya ka pari no o ye tɔn ye o tɔgɔ sɛbɛn olu daminɛna san 2024 villa simple ka taga se étage ma étage ale ye euro wari 780 ye villa simple ye euro wari 580 n'a bɛ fɛ ka aw tɔgɔ sɛbɛn san 2024 taw la a ye bataki bila an ka numéro whatsapp o kɔnɔna la 72 18 42 47 aw k'an bɛn don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.